ko ni kala. Simo e tɔgɔ ni jamu e fana bɛ yɔrɔ jumɛn de la Buaké Désiré kɔnɔ? N tɔgɔ ko Demandé Anliou. Buaké secrétaire. Déjà Buaké Désiré bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la ni an bɛ cɛ min fɛ yan bi. Bon, en ce jour, nous sommes chez le coordinateur Ngolo Sanogo, qui est l'un de mes fidèles collaborateurs. Au niveau de Buaké ici, nous sommes chargés de la réorganisation au niveau des doseurs de Buaké. Bon, on s'est connus grâce au doseur au sein de Buaké. Et on a collaboré ensemble, on a fait plusieurs missions ensemble. Voilà, c'est ce que je peux en dire pour moi. Tout d'abord, je retiens à remercier particulièrement Ngolo Sanogo pour le travail qu'il a abattu. Parce que le regroupement aujourd'hui que nous sommes en train d'accomplir, cela a été fait grâce à sa collaboration. Voilà, donc je tiens franchement à le remercier. Et aussi remercier l'ensemble de tous les dozos de Côte d'Ivoire qui nous ont apporté leur soutien. L'ensemble des dozos de Buaké. Je tiens à remercier tout le monde parce qu'aujourd'hui c'est l'union qui fait la force. Par ma voix aussi, je tiens aussi à remercier le dozoba du nom de Bangali Sila. Et remercier aussi mon président qui est M. Bamba Mamadou. Voilà, je tiens à remercier toutes ces personnalités qui nous soutiennent jour et nuit dans le travail que nous abattons au sein de la confrérie d'Ozo de Buaké. Lassina Coulibaly. Adja Okoro. Bon, an nana foli de la komi an ka mɛn ko Togola TV bɛ yan o de b'an senkɔrɔ. Ngolo Sanogo. Folikan bɛ n bolo ka di Ngolo Sanogo ma a bɛ baara min na Ala ka dɔ fara a kan Ala ka si jan d'a ma o folikanw de bɛ yen. Ngolo yɛrɛ jɔn de ye Buaké dugukolo kan Désiré côté la? Bon, coordinateur le. An bɛ fɛ folikan laban dɔ di Buaké dozo lajɛli bɛɛ ma ani diɲɛ selekɛnɛni dozo bɛɛ ani ladilikan dɔ. Bon, folikan min bɛ n bolo ka di o ma ka Buaké dozo bɛɛ fo ko an ka bɛn kelen ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen ka bɔ da kelen. Bon, ne y'a rôle souvent bɛ ni secrétaire souvent bɛ ni coordinateur ninnu ye ni baara min bɛ yen cila misɛnnin ninnu an bɛ tɛmɛ n'a ye ɲɔgɔn fɛ. Cilaw kɔnɔna na i ye degun dɔ sɔrɔ a kɔnɔ wa? Bon, degun kɔni tɛ sɔrɔ a kɔnɔ. I da sɔrɔ. Mo e tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Ibrahim Sanwasi Kalil. Ka bɔ min? Ka bɔ Gonfreville. N'an bɛ yɔrɔ jumɛn yan bi? An bɛ Aje Yaokoro Ngolo fɛ yan nɔ. Mun ko k'an lase Ngolo fɛ yan bi? Ngolo a ye n wele ko Togola TV maaw bɛ nale yan. N ko fana tɛ se ka k'an kɔ f'an ka bori ka na. K'a sababu kɛ kanu mana fɛn min fɔ o tɛ jufa. Donc o de y'an sekun ye yan nɔ. A bɛ Désiré yan nɔ, ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn de la Désiré kɔnɔ? N'i kumana ka taa o kɔnɔna na an bɛ se ka dɔɔni fɔ o la an tɛ se ka bɛrɛ fɔ a la. An bɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'an don da kelen k'an bɔ da kelen. Ngolo yɛrɛ ye jɔn de ye Buaké Désiré kɔnɔ? Alhamdulillah Ngolo Sanogo. Ngolo kelen pe bɛ rôle caman de jouer Buaké yan nɔ. Kelen, dozobaw ka ciden don. Fila, ne yɛrɛ ka adjoint don. Waati min na i bɛ se ka folikan jumɛn di Ngolo ma ka folikan jumɛn di dozo lajɛli bɛɛ ma nin waati in na? Pour que le choisi ka bila mission de la dozo kɔfɛ. Alhamdulillah n'i ko ka folikan di dozow ma o tɛ balinaw sabula mɔgɔ i bɛ fɔ i yɛrɛ tɔgɔ la furu la. An bɛ Ngolo Sanogo fo ka président fo ka dozobaw fo o n'u yɛrɛ la ci. Ala kana an fili an yɛrɛ ma. Ala k'an don da kelen k'an bɔ da kelen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ɲɔgɔn tɛ ka ɲɔgɔn kɔfɛ kumaw bila
ni min ye min kɛ n'a ma ɲa sigi bagolo si man kan i k'a ka paparapa kelen f'a ɲɛna o ka ban o yɔrɔ la a ka tɛmɛ o de ye donsoya yɛrɛ ye o kɔfɛ k'an ka jurufɔw fɔ sabula wari t'an kun k'a d'olu ma nka n'an kɔrɔtɔra wagati o wagati ura o bɛ tila k'an dɔgɔya tuguni sabula n'u bɛ kɔrɔtɔ olu la olu yɛrɛ bɛ tila ka kɔn an n'u ɲa donc olu fana bɛ fɔ u yɛrɛ tɔgɔ la furu la k'u dansɔgɔ u ni ko ala k'u bolo mɛn u ka juru la ala ka garijɛgɛw yiriwa k'an sago bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ daraja bɛ ala bolo ala k'o d'a ma sankɔrɔta bɛ ala bolo ala k'o d'a ma kan bɛn ni cɛ bɛn bɛ ala bolo ala k'o d'a ma folikan min bɛ k'a lase donsow ma Buwake yan nɔ o y'o ye i ni ko an b'a ni ko ne tɔgɔ Abu Kamate nka bɛɛ bɛ n wele Abu Karangaze ka bɔ Buwake ayiwa an bɛ Aji Yawokoro yan karamɔgɔ ne yɛrɛ Abu Kamate karamɔgɔ Ngolo Sanogo ka kɛnɛ de kan Aji Yawokoro yan n'o ye donsoya fɔ kɛnɛ ye an b'o de kɛ yan bi ayiwa an bɛ foli di an karamɔgɔ ma n'o ye karamɔgɔ Ngolo Sanogo ye a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen hali bi ko k'u jija donsoya ma nɔgɔ dɛ donsoya kɔrɔ ko ɲuman fɔ n ɲɛna juguman fɔ n kɔ fɛn bɛɛ tiɲɛ ka bon nka donsoya tiɲɛ ka bon ni fɛn bɛɛ nka donsoya kɔrɔ de ko namara donsoya ni namara ti ban nka tiɲɛ fana b'a kɔnɔ dɛ karamɔgɔ Ngolo Sanogo bɛ cɛsiri min na Buwake dugukolo kan donsoya na yan bi hali bi ala ka dɔ fara a ka cɛsiri kan ala ka dɔ fara a ka muɲu n'a ka sabali kan a ma nɔgɔ dɛ nka ala k'a fanga se ala k'a sɔn a si la a n'a kɛnɛya la ne kɔni b'o dugawu de don a ka hakili to an kalandenw fana na awɔ ayiwa n'i ko ne ye dɔɔnin f'i ye Ngolo kan an tɛ bɔ yan bi dɛ ne tɛ dɔɔnin fɔ dɛ ne bɛ caman yɛrɛ de fɔ sabula ne bɛ Ngolo Sanogo dɔn de komi tigɛ kɔnɔna bɛ ɲa ma a bɔra k'a fɔ aw ɲɛna k'ale donso ye ka tila k'a fɔ k'a ye laturu masa ye ka tila k'a fɔ k'ale ye yiri masa ye wa nin bɛɛ ye tiɲɛ ye i y'a faamu ne yɛrɛ a b'u dɔnni sira la ne y'a ɲɛɲini jamana caman na dugu caman na cɛ n terikɛ nka ne ni nkalon caman bɛnna dɛ nka ne ni Ngolo Sanogo nana ɲɔgɔn dɔn an ye ɲɔgɔn dɔn ko denguli dɔ de sira fɛ ka na tiɲɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ne nana ka na kalan minɛ a bolo ne yɛrɛ tun bɛ fɛn min ɲini na ka $1,000,000 don o ko da fɛ a y'a di ne ma Fufalaki la ka na o kɛ k'o ye o ye wulibali i b'o tigi bila ne bɛ Ngolo dɔn de ni Ngolo ko i ma n bɛ se nin na a bɛ se n'a tɛ se min na a b'a f'i ɲɛna vis-à-vis la ne tɛ se nin na dɛ ko min tɛ ɲɛ a b'a f'i ye k'a tɛ ɲɛ a i bɛ ba boli ka kɔrɔn boli ka kɛɲɛ ka boli t'o ɲɛ sɔrɔ fo k'i sa wala ni ko n bɛ Ngolo f'i ye dɔrɔn émission tɛ ban somɔgɔw aw tɛrɛnɔ i dɔn ko ne tɔgɔ ye Jarasuba Nari ka bɔ Buwake dugukolo kan wagati min na n bɛ Aji Yawokoro donsoba fɛ yan min ye Ngolo Sanogo ye min ye ne kalan yɛrɛ pa ye an Ngolo lasɔrɔ Ngolo tɔgɔ ye ko sababu ɲuman ne filila tɔgɔ la i b'a fɔ ten Ngolo sababu ɲuman dakuruɲa fila fɔ Ngolo ka fila yɛrɛ tɛ dɛ ne ko kan y'a fɔ yan bi kɔni hali an tɛ b'a fɔ la karo tɔn na kuma tɛ bi ma wala ne ni Ngolo ka ɲɔgɔn na sɔrɔ sababu ɲuman de la maa ye kɛnɛ nin ka bi nin ye réseaux sociaux ye an tɛ se k'a bɛɛ walawala ko de ye kow la wala Ngolo ka ko caman kɛ ne ye hali ne y'a bana yɛrɛ sababu n'a kɛ bagara yɛrɛ sababu ye o sababu caman bɛ Ngolo bolo a secret caman b'a bolo donc ni ko k'an ye dɔ fɔ Ngolo kan a tɛ ban fɔla dɛ an b'a fo de a ka ko ɲuman la a n'a barika ko k'a fɔ mɔgɔ ma ko cɛ lo o tɛ yɛrɛ kɛ muso ye dɛ wala an bɛ se k'a fɔ a ka ko ɲuman la k'a ye ni ce a y'a ɲuman la ɲɛ a y'a mɔgɔ ladon a bɛ kalanden t'a fɛ yen bɛɛ y'ale karamɔgɔ fa a seko bɛ min a b'o k'i ye a tɛ bana mɔgɔya dugawu la donc ne bɛ foli k'a ye toujours su ani tile k'a ye dɔ fara a kɛnɛw kan a kana dɔ b'a la
mɔgɔ y'a kɔrɔfɔli k'a kɛnɛ tolo don a la dɔ tɛ fɔ cɛ min kɔ i tɛ cɛ ye wala caman bɛ fu kɔ i bɛ caman lamɛn i bɛ caman to yen i bɛ tɛmɛ n'i y'a mɔgɔya ye dɔw bɛ kɛ baraka ye kɔ ko ngolo i ni ca kɛnɛ la k'ala baraji k'ala y'a jɛn bɛɛ kelen ma i dan ko